An balimaw an ka bidon kibaru a bɛna tali kɛ kibaruya minnu na Suisse jamana aw b'a dɔn k'a fɔ ninnu tun ye u ka lasigi bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko o da choix a bɛ waatinin bɔ ko an ka jamana bina gɛlɛya dɔ kɔnɔ n'o kɛra fangaparo ye fanga min paruna ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita to fanga la kabini san 2020 o min kɛra sabu ye ka duniya jamanaw caman sigibaw bila ka taa u ka jamana kan ko Suisse lasigidenso min tun bɛ Mali kɔnɔ n'aw hakili b'a la o lasigidenso o da choix min kɛra ko u yɛrɛw tun b'a fɛ k'a dayɛlɛ nka Mali jamana k'olu ka sɛgɛsɛgɛli bɔra n'a ye k'a fɔ halisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi basigi ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛyali min kɛra sabu ye ka olu yɛrɛw ka jamanadenw caman bila ka taa jamana wɛrɛw la hali u fa jamana kɔnɔ u y'u ka lasigidenso min datugu Mali kɔnɔ yan ko a dayɛlɛ ni kuma min tun fɔra ko a bɔra ma walima a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila waati wɛrɛ la ni kibaruya in lasera Nouvelle Horizon de fɛ ka bɔ Suisse lasigidenso yɔrɔ la. Malidenw an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛna janvier kalo tile 30 san 2023 ko a tun taara an ka jamana kuntigi fɔlɔ walima Mali yɛrɛ tutigɛba Modibo Keita ka denbaya min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan ko a taara ka taa bɔɲɔgɔnya barosigi kɛ ni ninnu ye an ka jamana furancɛ fanga donatɛmɛ fanga ni waatilatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ale ka yamaruya kɔnɔ u tali min kɛra ko jɔnjɔn de dira Modibo Keita ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ethiopie jamana n'an ko a ma ko République fédérale d'Éthiopie olu yɛrɛw ka jɔnjɔnba min n'a bɛ di waati o waati cɛnganaw ma duniya kɔnɔ olu ye Modibo Keita sugantili min kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o sugantili a tɛ kɛ ni jamana kantigiw ka wulikajɔ tɛ o jɔnjɔn min dira Modibo Keita tɔgɔ la an ka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta k'a ye sira di dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ma a ka taa o jɔnjɔn in di Modibo Keita ka denbaya ma o taama in de kɛra ko a dira maa 17 minnu bɛ farafina gun kan minnu ye dɔ kɛ farafina yɛrɛ ka ɲɛtaga nanzaraw kɛlɛli walasa u ka se ka k'u yɛrɛ ye o maa 17 ko olu de sugantira Ethiopie jamana fɛ anw ka jamana Mali k'u ye maa min suganti hali ni a y'a sɔrɔ a fatura bi o ye président Modibo Keita ale sugantira président Ahmed Sékou Touré ale sugantira président Julius Nyerere ko sugantira kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a ka ca kosɛbɛ nka ko maa minnu bɛ yen n'a bɛ se ka bayirali kɛ o ye ninnu de ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga tali min kɛra Modibo Keita ka denbaya la a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali bɛ marala ni sira min ye ko sira wɛrɛ tɛ Modibo Keita tun ye taabolo ni miiriya minnu ta hakilina minnu tun b'a la miiriya minnu tun b'a la n'i y'a ye maliden b'a fɔ bi ko wasara ni Mali marabaw ye ko olu yɛrɛw minnu bɛ jamana foroba ca la bi k'u bɛ misali tala Modibo Keita ka taabolo ani Modibo Keita ka miiriyaw de la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ye nin ɲɛfɔ ko n'i y'a ye duniya bɛ halisa Modibo Keita fana ni jɔnjɔnw ye hali n'a y'a sɔrɔ a fatura bi k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye baara minnu kɛ duniya kɔnɔ ko nin bɛɛ ye sariyaw de ye ka jira k'a fɔ a ye ɲɛnamaya min kɛ ɲɛnamaya ma kɛ ɲɛnamaya gansan ye o de y'a to an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba y'a jira k'a fɔ nin ma bala ale la a bɛ fɔ min ma ko combat panafricain k'a ye cɛsiri ni wulikajɔ mun k'o la o barika bonyana kosɛbɛ wa hali ale yɛrɛ bɛ taabolo min na bi u bɛ faso in baara la togoya min na k'a bɛ kɛla ni nin maaba in ka hakilinaw de ye o de kama a ko nanzarakan na ko Modibo Keita ye olu yɛrɛw ka source d'inspiration de ko jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko jamana marabolo ɲɛmɔgɔba premier ministre ko bɛ i n'a fɔ misali de jamana kɔnɔ n'ale ye baara min kɛ jamana ma caman bɛ olu bɛ misali ta la o de kama ko olu bɛ ko kɛ u b'a kɛ ni jamanadenw hakilina ni jamanadenw miiriya de nin ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ka ɲɛfɔli ye an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Modibo Keita min ni jɔnjɔn dira ma Ethiopie jamana fɛ yala hakilijigi bolo ma Modibo Keita bɛ Mali tutigɛ waati min na a tun ye laɲini min kɛ a tun ye wulikajɔ minnu kɛ walasa malidenw kana kɛ maa wɛrɛ ka tominɛ daminɛba ye an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Modibo Keita lamɛn wa n'o kɛra aw na bɔ ko caman kalama Modibo Keita ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw la o kɔrɔfɔ dɔw filɛ o tuma ne ka kɔrɔfɔ tɛna janya nka kuma damadɔ bɛ yen nɔ a ka kan k'o f'aw ye k'a gɛlɛya aw ma a ko minɛ n'a bolo 2 ye maa o maa n'i taamana bi i taara farafin jamana na i taara farajɛ jamana na i b'a faamu mankutu ɲuman min bɛ Mali kan Mali tɔgɔ ɲuman min bɛ nɔ i b'o mɛn hali an bɛ don min na bi aw yɛrɛ b'a dɔn farafin jamana caman bɛ yen nɔ wali u y'u yɛrɛ sɔrɔ nka yɛrɛ sɔrɔ tɔgɔ don
halbi farajo de buka ko nyina bo ame do minabi jamani kabla ni mo biano nuna na malikono kangu de mani hakiye kangu de mani miri nyumaye mimba to se ku yeraso wal nu se ku ka fasodla achola abe ma kabla durbo hali ni ala sonama kalukura jamani do minu ni umara bo be kelela o ba fe ko ka nyonye ke an fe no mako mimba to nam se ko son hakila otma o koro fokore muye o koro kame do minabi parafina jamani chamambe no abenye sinembe malima ni tara fraji jamani na mangutu nyumande fana be no o de koso ante dwa kunke ante kaloke ni fraji jamani do ma ci sama amma ka foko anga mo do ciye kanga depute do ciye no kanga gouvernement mo do ciye kanga tonde do ciye no abanga jamani be cigo mina anga ta cigo jirula ni fana dulu fe no anga uye otma kanka don mo jamani ni alaye o to dman dima aye do ba ti funde otma anga angeleya anga te adoni koro anu ta adoni koro chugodi anga jamani anya baradam ne sraminga anga to usiraka naya ye dukono mo bonya be dukono mo kan iba sro dukono mo de kambe nembe ngani bente dukono ni kelebe no mo be du che kubla nyona otma dube tien dube jensen dugubete sango jamani otna mangu mami bana to mami bana namba pa ka sabata ka mesena do de ka faraka otma anga do faranga chetri kan faso jolila munambo fawye antu be frajo ka marakono anga hadamare ya chamambe no anga tira chamambe no ni anga folom o tuntu gulemba langa bini anyabla maran koso o anga tebo made anga folom o tunte lay dutnye no tunye kuma mi foka foku kanye ni ube sa do betu kanga ni tunye kalfa duma ubseka tora do ubseka deset ubseka kalfa ma abada ni tunye wutame ukama gola ne atunga nu tunga ka konga trima uba ni ala fa ala magoka suma sanu ka deseka ukala idu time nga ame do minadi ojogo chamambe no abe mamunu na mancha ni tara se mama ka foko mako tora ni benga bi magonye ni kalo saramba ketan imana magodla ita etu abe sange sanfla ke atas ay kuma minta akala klik odun o mankan otman be min ni awfe fraje jugu munum dana no kera sababu ye anye nanga jugu manko anye na frafina dambe ko fo anye frafin mbla anye frafin ke chi mi na be chito be ko fanga odeye anga telikode bawu yamara fraje yamara bu mamara ko ka horonya ka bonanta ide bu mamara ko ci ya bula ka tmankande yamara de ko ba taw fere kabu yamara ni mara ko ni golew de kila ke minan tumbe ulu bolo no tumbe an bolo abada te kamara otuma amanga kan anshala gusi amanga kanga wolew lagusi amanga kan yere lagusi ka foki golo finendo o korate ko awa juli mi be frajo la ko juli tila ko hakli be frajo la ko hakli tila ko miri be frajo la ko miri tila frajo sera ka fan fe la ni fere ni ala sonama frafuna fendla mi ka gilo frafuna fenda mi temene mboka otuma angana frafuna boko de nganye mu kolosi ambal ma dobe ni fan fe mabo frajela o kera mirio o kera barayo ute barika dola ngani fan fe boru yere fe o kera mirio o kera barayo benyigala otuma ni nyigiro la imanyigi o barala imanyigi o mirila imirila ishia de la imirila ire de la otmi nani yere kode anye no fana kolosi ambe do minabi frafin jamani beya ereta munu mu yereta amancha ni ala sonama sandama do beset mas na frafin jamani bena eresro ngani eresro ni be barake imarabau koro de ka hakilika ni be barake uluka sekono ika yere sro to ka jede fo ika fere nyini yere fe ika fere la yere fe mimba to ni te ika jamani mara ni dlonente imara ba koroina wal ni dlonente ma warela
lakini ya reka amena sengena torola ma chama mi tala ka foka se ka biso ni balaw ma kene frajo ma namara sirama sira fem fem ke sababu ye kaka yere ta sabati ya beke nga wale do la gusli ba bora yo jauna frafi la gine ka do no ya ka wari koy to ka wari munye seban fura asinje ne mun kan faraje ka dana ya uka seban fura inka lakini ka wari munye seban fura akan ka sinji mun kan lakini ka ni frafi ka dana ya seban inka Otmania ko ba sa frafi nyam faraje yamara fambe nyigi anga siala fambe nyigi an siaka walela ko farafin do be soro ugo walela gusi mo kan ki yele nga ka fo tumajma farafin te ka famu ko farakan ku da makoke anga jamana duguba min nan kwa ma ko ansongo mara de la ko mugu folomba de tundona bamagaci marfatugu fe anga dugu dɔ la nan ko ma ko bara wa kuya do bara l'école de la demson be kalanke yɔrɔ mina ko engin explosive ka anga l'école dɔ sɛgɛrɛ nin kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2023 ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra waati min na ko a yera k'a fɔ l'école min bɛ bara min n'o ye dugu ye ansongo mara la ko nin tiɲɛni wale de kɛra bamagaci marfatigu fɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana sɔrɔdasiw kɔni nana nɔbɔli kɛ sɛgɛsɛgɛliw ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛlen janvier kalo tile 30 ntɛnɛn tɛmɛnen ko an ka sɔrɔdasiw weleli min kɛra olu yɔrɔw de kɛra sabu ye ka taa nin mugu folonba in ci ka nin mugu folonba in tiɲɛ ka bɔ nin yɔrɔ la ko sinɔ laɲini wɛrɛ tun t'u la an ka jamana den tantanniw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lekɔlidenw hali lekɔli bɛ dugu min na kalanso bɛ dugu min na n'an ko ma ko bara sigibaw ko olu bɛɛ lajɛlen de tun jahadi laɲiniw kɛra nin bamagaci marifatigiw fɛ an balimaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko sɛbɛnfura dɔ de dilala sɛbɛnfura min n'a bɛ tali kɛ an ka jamana kanbɛn ani bɛɲɔgɔnya sɛbɛn min tun fɔra kabini san 2015 o bolonɔbilali bɛ kɛ don min na an ka jamana minisiri min n'ale bɛ mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ la bi n'an ko ma ko abdulayi job ale yɛrɛ de tun ye mali ka lasigiden ye nin kɛnɛ kan ko o bɛnkan sɛbɛn min kɛra sabu ye k'a ni marifatigi banbagaciw jɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna kuma dɔw de lawaleyali wulikajɔw tun bɛ sen na kidali kɔnɔ ko a ma taa kidali yɛrɛ a tɛ taa maaba minnu kɔ n'an ko ma ko coordination des légitimités traditionnelles des régions du nord ko ninnu tun ye sigi ka baro min kɛ u y'a jira k'a fɔ kuma min tun fɔra duniya kibaruya sow caman fɛ ko olu y'a jira k'a fɔ u tɛ mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw dɔn mali ɲɛmɔgɔw ye ko o kuma ye nkalon kuma de ko nkalonjugu de taara ka da olu la nin ye an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan légitimité traditionnelle maaw ka kuma ye ko kuma min fɔra a bɛ fɔ min ma ko diffamation k'olu diffamera de ko nkalon de dara olu la wa ko nkalon in ko a dara olu la maa min fɛ ko ye mohamed ag intala ko laɲini foyi tun t'a la ko a ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye olu yɛrɛw ye sigiba min lɔbɛn kidal ka bɛn février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ma walasa o sigi ka kuma in ni a tun bɛ tali kɛ mali jamana ka lasigidenw na ani olu yɛrɛw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'a bolonɔbilala kabini san 2015 k'o sen tɛna don a la bilen k'olu ye o kuma de fɔ nka k'a jira k'a fɔ u tɛ mali jamanakuntigiw dɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ma o kuma fɔ olu yɛrɛw ka kulu i n'a fɔ coordination des mouvements de l'azawad a n'a tɔw ko ninnu tun ye muruti min kɛ n'u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye mohamed ag intala y'a jira k'a fɔ u tɛ mali jamanakuntigiw dɔn wa ko n'i y'a ye olu ye nin kuma in nkalontigiya o k'a kuma de tun fɔra a fɔra maa min fɛ n'aw hakili b'a la a bɛ fɔ min ma ko mohamed ag intala ko ale de tun ye kuma in fɔ ko a tɛ mali jamanakuntigiw dɔn bilen jamanakuntigi ye k'o kuma in fɔra mohamed ag intala de fɛ min ye coordination des mouvements de l'azawad a n'a tɔw u ko u ye nin kuma in nkalontigiya k'a fɔ olu ma nin kuma fɔ maa kelen de ye nin kuma fɔ ko siga tɛ min na olu tun ye kuma min fɔ k'a fɔ n'u ni mali jamana bɛ sigi ka kuma u ye muruti min kɛ an ka jamana ni u yɛrɛw tun ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ o labaarali la ko nansara jamana
ani farafina jamanaw ka tɔnsoba n'o ye Union africaine nansara jamanaw yɔrɔw ka lasigidenw les ambassadeurs de l'Union européenne fo ka se duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka cidenw caaman ma olu ye kumaɲɔgɔnya fari min da ko de tun y'u ka laɲini ye nka ka jira ka fu tɛ Mali jamanakuntigiw dɔn bilen k'u ma o kuma fɔ kɔrɔn sigibaw yɔrɔw ka koɲɛ tɛ taa u ka ladala kulu minnu kɔ an ko de ma ko coordination des légitimités du Nord ko olu bɛ cɛsiri ni wulikajɔ minnu kɛ ko kun foyi t'a la ka se ka duniya ladɔnniya walasa ko barosigi min kɛra Kidal ko waati min na olu tun bɛ barosigi la février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ko waati kelen Mohamed Intala min y'a jira k'a fɔ a tɛ Mali jamanakuntigiw dɔn ɲɛmaa ye bilen ko Mohamed Intala in ko a tun bɛ ka lajɛba wɛrɛ de bisimila Tina Seko o kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye Tina Seko yɛrɛ dugu sigibaw bɛ furukufuruku ni banbaganciya wale minnu na communauté minnu tun bɛ furukufuruku la ka se ka olu kanbɛn laɲini foyi t'a la n'olu kan bɛra k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali kɛlɛ ko olu minnu ye coordination de légitimité du Nord ko kuma min fɔra hali Ag Mohamed Ahmed fɛ n'o kuma kɛra sabu ye ka olu yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔbaw u ka ladalamaw ka olu la gosi k'u tɛna jɛn n'o ye bilen ko ni a y'a sɔrɔ laɲini b'u la olu ka laɲini tɛ foyi ye malidenw yɛrɛw ka se ka don da kelen fɛ ɲɔgɔn faamuya ani ɲɔgɔn minɛ o min ye olu miiriya ye faso ka se ka mara n'o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya kɔrɔn sigibaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen de bila an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ani coordination des mouvements de l'Azawad maaw k'u ka jateminɛ kɛ ko la o jateminɛ in ko olu bɛ min ɲini Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'o ye sigi ka kuma ni ɲɔgɔn faamuya de walasa laɲini jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ ɲɔgɔn faamuya jɔnjɔn ka se ka kɛ n'o kɛra bɛɛ an ka jamana sigibaw na se ka lafiya bɛn ani ɲɔgɔn minɛ u ka se ka don yɔrɔw damaw ni ɲɔgɔn cɛ Ama Ag Mohamed ko nin kibaruya in bɛɛ de dangɛnɛmayara kɔrɔn yɛrɛ ladalamaw an'u ka ɲɛmaw ka hakilina n'u ka miiriyaw kɔnɔ n'u ka ɲɛmɔgɔba y'a dangɛnɛmaya Ama Ag Mohamed coordinateur de légitimité traditionnelle Touareg des régions du Nord et président de la coordination des Zidnan minnu sigilen bɛ Tombouctou jamana kan olu de ye nin kibaruya in fasiri nin ye Mali Web ka lase ye. An balimaw Fransikaw tɔgɔla kibaruya caribondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ganseli kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko agence France Presse a ko an ka jamana lakanabaw yɛrɛw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an ko a ma ko police ko polisi kelen ɲɔgɔn fara ani an ka jamanaden maa kelen fɛlɛli wale dɔ de kɔfɛ fɛlɛli wale min kɛra sabu ye ka an ka dugu yɛrɛw bɛ cɛsigi kɛ ni guloma minnu ye an ko min ma ko poste de contrôle ko nin kɛra tarata tɛmɛnen sufɛ ko ninnu ye gosili kɛ san dugu de kɔnɔ ko n'i ye u yɛrɛw ka gosiliyɔrɔ lajɛ sankaw bara ko ani Bamakɔ cɛ a tɛ kilo 400 bɔ wa min ye Mali ni Burkina dancɛ ko gosili in kɛra yɔrɔ min na san mara la ko n'a jɛɲɛna bɛɛ a tɛ kilomètre 80 bɔ a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ Bamakanci marifatigiw bɛ taa nin tiɲɛni walew kɛ ko hali a tɛ waatinin bɔ an ka jamana lakanabaw ka kulu min n'an ko a ma ko gendarmerie olu ka cakɛ bondaso baarakɛbaw ko gendarme 2 ɲɔgɔn fara ani polisi kelen fo ka se Mali jamanaden gansan mɔgɔ 4 ma olu tun banara ko nin kɛra nin yɔrɔ kelen na wa u yɛrɛw ka cayɔrɔ k'u tun ye o dakolon ci Fransikaw tɔgɔla kibaruya caribondaso AFP a y'a jira k'a fɔ ale ye u yɛrɛw ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔ bon o ɲɛmɔgɔba n'o ye maire ye k'o ɲininka ani jamana ka cɛsigi min bɛ yen n'an ko a ma ko gouverneur ko olu yɛrɛw ka jabala ka fɔlɔ mairie la ani gouvernorat ko ninnu bɛɛ lajɛlen de gosira Bamakaci marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn a ko n'aw hakili b'a la kabini san 2000 ni san 12 nin jugu marifatigiw bɛ an ka jamana kɔnɔ ko waati o waati ninnu ka dabali ni fɛrɛw tigɛkun foyi t'a la ka se ka fitinɛ ani jatigɛ walew an ka jamana kɔnɔ ka maaw papa ka malidenw yɔrɔw bɔ u hakili kan an ka jamana maracogo hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa hinɛ fantanw na kɛlɛdagaw la ko ninnu bɛ soɲa an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ musow bin bɛ k'u kan cɛnimusoya sira fɛ ko n'i ye an ka jamana masuruya jamanaw lajɛ i n'a fɔ Burkina ni Niger jamana ko majugu caman de bɛ nin jamana fila ninnu masurunya la ko kabini sɔrdasiw ye fanga paro san 2000 ni san 20 olu ye farali wale min kɛ ka bɔ Faransi jamana la hali Mali n'a caɲɔgɔn jamanaw caman de farala bi Mali ɲɛsinen min kɛ Rusi jamana ma ko nin kɛra ko ye ko min n'a ma bɛn jugu marifatigiw ma o de kɛra sabu ye ninnu kɔni bɛ fɛlɛli la bi nka ko fɛlɛli min kɛra san dugu kɔnɔ polisi kelen ani jamanaden kelen k'olu kɔni tora la u delila ka papali wale wɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ waatinin bɔ
An balimaw i n'a fɔ an y'a da u tulo kan cogo min na dɔw kibaru in bɛ jujɔn waati min na an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga a tun ye taama kɛ février kalo tile 4 tɛmɛnen ka taa Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'an ko a ma ko Zanbugu Zumeira a bɛ Masala commune kɔnɔ. Zanbugu yɛrɛ ani Segu cɛ n'i bɔra Bamakɔ ka kɛ n'a fɔ i bɛ taa Segu n'i tɛmɛna Fana Kɔnɔbugu i bɛ se Zanbugu de. O Zanbugu de kɔnɔ Zumeira bɛ yen. O Zumeira kɔnɔ a yera k'a fɔ dugu caman de bɛ yen u hitajiyalen don ka taa hali jinbɔndɔw la ko musow tun bɛ taama ka bɔ dugu ni dugu ka taa ji nɔfɛ hali baganw tun bɛ min yɔrɔ min na o bɛɛ tun ka gɛlɛn Zumeira ka kɛɲɛ ni an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba Colonel Asimi Goita ka laɲiniw ye ka se ka ji bɔndɔw cari Mali duguba ni dugumusow kɔnɔ n'o baara daminɛra kabini a yɛrɛ ye furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔya baaraw nɔbɔ waati min na ko dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga tun taar'o baara dɔ de la Masala commune kɔnɔ. O kɛra sabu ye ka Zanbugu Zumeirakaw sɔn jibɔndɔba dɔ la an ko min ma ko forage. Wa o forage min fɔra ko minɛ o minɛ kan ka k'a la walasa Zanbugu Zumeirakaw ka se ka lafiya min ye jintanya ye. O bannen min filɛ Zumeira ko ninnu ye duwawudonba de kɛ ka ɲɛsin jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ma ka daminɛ u ka dugu alimamiw dugutigilakaw dugu seko ni dɔnko tigilamaw a kɛra maa o maa ye ko bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara. Ni taama min kɛra dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga fɛ sibiri tɛmɛnen ko kuma nana di u yɛrɛw ka kɔrɔsigiw ka kuma lasela a ko nisɔndiya min bɛ senna anw fɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye an ka maakɔrɔbaw ka laɲini de ye maakɔrɔbaw minnu n'u caman taɲana a bɛ san caman bɔ bi ko olu Zumeirakaw ko olu ye jinbɔndɔ min sɔrɔ ko a jar'u ye bi a bɛnn'u ma bi o y'a da dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga tulo kan ko fɛn min taɲa bɛ olu Zumeirakaw la o ye kɛnɛyaso de k'olu yɛrɛw ka banabagatɔw bɛ taa kɛnɛya furaw ɲini yɔrɔ min na o ni Zanbugu Zumeira cɛ k'a bɛ kilo 7 ni tila bɔ ko ni jamana marabaw kɔni bɛ se k'u hakili to olu la o bɛ diyaw ye. Waati min na dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga nana kuma ta a ko nin kasabi min bɔra ko nin ma bɔ nanzaraw kun nin bɔra an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw de kun nka ko n'i y'a ye u ye nin baara kɛ dɔwɛrɛ tɛ lakanabaliya min waralen bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw fana ma u kɔfilɛ jamanadenw na ko a bɛ kɛ sabu ye an ka jamanadenw caman bɛ taa fara banbagaci marifatigiw kan ka kɛɲɛ ni magobɔbaliya ye ko de senfɛ olu minnu ye jamana kantigiw ye u jagoyalen de don ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ walasa malidenw ka se k'a dɔn ka f'u ka ɲɛmɔgɔw hakili b'u la. Wa ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ko sankura min jɔra ko nin kan ka kɛ waati de an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw bɛ nafolo lahawuta min ta ko bɛɛ lajɛlen ka dɔ b'i ka nafolo la o wari min n'o bɛ bila kɛrɛfɛ o bɛ se k'an ka sɔrɔdasiw ka maramafɛnkow lakile fo Mali sɔrɔdasiw ka kɛ cɛŋɛnaw ye farafina gun kan ko an bɛ don min na bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya min fɔra an ka jamana denw ye jamana sugu min hami ko Mali b'o sira kan bi ka d'a kan ko maaw tun bɛ taama Mali kɔnɔ i n'a fɔ batɛmɛsira ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa o maa n'i bɛna Mali kɔnɔ ko a ka sɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jɛn di i ka nali la i bɛna baara min na i bɛna waati min na i bɛ segin waati min na ko Mali kɛra jamana ye jamana min bonyalen bɛ duɲama fɛ. Colonel Asimi Goita min ni ale yɛrɛ ye furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye ale ye Shogɛl bilali min kɛ ka taa Zanbugu Zumeira a jirala k'a fɔ Colonel Asimi Goita in haminako min b'a la Mali jamanadenw ka se ka hɛrɛ ni lafiya sɔrɔ kabini u sigiyɔrɔ la o dɔw bɛ tali kɛ jinbɔndɔ la ko n'i y'a mɛn hadamadenya i b'a fɔ ji ni ji tɛ hadamadenya la a ka gɛlɛn k'a fɔ maaw ka se ka balo lafiya kɔnɔ o de kɛra sabu ye Zumeirukaw yɛrɛw ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Colonel Asimi Goita ma ko olu ye kibaruya mɛn waati min na ko nin jinbɔndɔ in bɛna kɛ Zumeira k'olu yɛrɛw tun ma da la nka ko nin baara in kɛlen min filɛ olu kɔni tigɛlen don a kan k'a fɔ malidenya hali ni a y'a sɔrɔ a kanu tun bɛ olu la ko caman de farala a kan ko maa hakɛ min bɛna nin jinbɔndɔ in labaara ka ka ɲɛnamaya latigɛ k'a bɛ taa fo maa 3,000 ani maa 500 ɲɔgɔn na ni maa 300 ni 500 la wa hali an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kogala Mayiga yɛrɛ ka kunnafoni caribondaso kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ a yɛrɛ masurunya la olu y'a jira k'a fɔ nin ye Colonel Asimi Goita ka jinbɔndɔ
kɛmɛ ni 46nan de ye kabini furancɛ fanga jujɔ na min filɛ ka kɛ Zumera nin o hukumu de kɔnɔ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Zumera min bɛ Segu fɛ Masala commune na nisɔndiya kɔni barika bonyana kosɛbɛ u yɛrɛw ka lasigidenw dɔw ye kuma ta kɛnɛ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana kantigiw ma an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn yani an ka jamana furancɛ fanga dunnatɛmɛ fanga ni waatilatɛmɛ fanga Colonel Asimi Goita ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ci n'o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka lasew ka ganze u yɛrɛw ka lasigiden ye kuma min fɔ nin nisɔndiya baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɔrɔfɔw filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'an tuloma jɔ an k'o lamɛn. Sambugu cɛ n'a muso a n'a ɲɔgɔnnadugu bɛɛ lajɛlen an ni sɔgɔma an ye jira hɛrɛ la Ala k'an di hɛrɛ la Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'an sababu ɲuman ma Ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an laban ye kiba sanuma ye caya ma ne tɔgɔ ye Seydou ne jamu ye Kulubali ne ye dugutigi ka conseiller a ka laselikɛla ye ne bɛ Masala yɛrɛmara kafo n'o ye Zamugu Sumayira ye bi Ala y'an gɛrɛjigɛ nin dunanba ninnu na Bamako Segu tradition ɲɛma Excellence Assimi Goïta ani Choguel Kokala Mayiga ka fara Segu ka gouverneur kan ani an ka préfet n'an ka sous-préfet ka fara olu kan Ala y'u dɔn gɛrɛjigɛ bi sɔgɔma na donc vraiment bi seli tɛ nka bi ye donba ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye dugutigi ko Zamugu Sumayira dugutigi a n'a ka alimami ko ka foli ka aw ye ko ka aw bisimila fo ya fo Bamako fo ya fo Segu ko aw bɔra aw ka so aw nana ka so aw natɔ fɛn min m'a sɔrɔ aw ka segin o kana sɔrɔ an ye Ala deli o la wa Ala b'o k'an ye ko aw bisimila an bɛ ku kɛnɛ k'a sigi hɛrɛ la ka kɛnɛ k'a wuli hɛrɛ la an b'o ɲini Ala fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen bisimila kɔfɛ bamananw ko ten ko ɲuman duguba ye son de ye a man ka dogo salon an ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in ka yan o sababuya bɔra min o bɔra anw ka kɔlɔn ɲɛmaa la n'o ye Salifu Sangare ye o nana ni sɛnɛ minisiri de ye anw fɛ yan ka nin ɲɛ da anw ka banque sira kan an bɛ fɛn min na k'a dɔn a y'a ye a kɛra nisɔndiya ye anw ma sɛnɛ minisiri min bɛ o don u y'a jira an na an ka laɲini 2 fɔ an kana caya ubiyɛn laɲini 3 an ko a ka nɔgɔ kojugu an ka laɲini fɔlɔ ye min ye o ye jiko ye 2nan o ye nɔgɔ ko ye ka se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ n'o ye n'Ala nana ni na ye n'aw nana se o kɛnɛ ka bi o jiko o bɔra sira mun o waleyara vraiment foyi t'anw fɛ foli kɔ ka fɔ transition gouvernement a n'a ka membre ye parce que jamu ye bɔngɔn duuru n dɔrɔn fila bɛ dugu Salifu Sangare de sababuya ka minisiri na minisiri sababuyara k'a lancer a lancer yɔrɔ la o de y'a kɛ anw y'an château sɔrɔ an y'o fɔ an bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ko o yɔrɔ dɔw man ka fɔ an b'o fɔ dɛ bi alhamdulilayi tare anw ye ji sɔrɔ bi anw bɔra eau de javel san na an ka finiw n'Ala ka sɔn a ma finiw tɛ nɔgɔ bilen ni bi bɔra la ka aw jira aw la ko aw ni ce aw yɛrɛ ye an b'a waleɲuman dɔn dugutigi n'a ka mamuru dugu bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso ko k'a jira aw la nka hali bi foli in kɔfɛ ka yɛlɛɲini kɛ aw la ko château min filɛ nin ye dugu population ka bon dɔɔnin dɛ dɔnnima maa 3000 kan donc kuma ka laɲini kɛ hali bi ka se ka dɔɔnin fara a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka laɲini kɛ a la ni ye ji sanima sɔrɔ i ye balo sɔrɔ min jɔ san o ye kɛnɛya ye ko ka laɲini kɛ aw la a ka se k'a nɛmɛ kɛnɛya la n'o ye kɛnɛyaso ye kɛnɛyaso n'an bɛ k'o sɔrɔ vraiment o ka d'an ye anw ni Masala an ka CSCOM de bɛ Masala an ni Masala cɛ kilo 7 bon ni ordonnance dir'i ma ni pikiri yera la m'a fɔ furakisɛ dɛ m'a fɔ sirop
ñu ne pikiri dirimo taga se ko saba ani fly ba to black ni ala ni gula fa parce que ay sanction ta soyi o gulaye ande nan dalu ola ambo fo o ye nan sira kan ne sanyala sanya sula no do so bang ngala ron o kadani butina ka mo ka ko fo o ye transition ni blani ta an bolo gulimana an da mali kono blewu bi on de kala mali an da mali kono de sambi woroni ko ina bana sitara an da do bi de an ina bana sipi donc yanga ina bana sidi on yanga yere horan soro bi château sur la en fait nous nga sawula minga ama foi bo unana ni réseau akara ko bade amma dan soro ko era la ala ndanda fota do may soñi ni fili mala vraiment o fili ne ka fili buti ka fili te buti nga fili te amero ane ni so jara foka si amo fulde ka awye ko nyanga yirma horan soro bi 2023 ko do nyanga yirma horan soro zangu jumara ko ka fuli ka al trahison ko ma kana ka ula few ko toy ko wuri fe ko fuli ka awye ko ka toy wa mi ala deli ala ka u toy saw mi na boli no ala ka ngicho saw mo ala ka kunola bawo blanda no sawje zamun kana ko ka fuli do ko ka fo anga nambaw ye ko abi sola chini ko ameku assalamu alaikum ambalmaw nin bɛɛ de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ shogɛl kokala mayiga min ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye ale fana nana kuma ta kɛnɛ kan ɲɛfɔliw kɛra hali ni a y'a sɔrɔ an ka bi dokibaru kɛnɛ kan an bɛna kɔrɔfɔ in tako fɔlɔ de lase aw ma n'ala ye sini dokibaru jiranna sini tarata dɔgɔtɔrɔ shogɛl kokala mayiga ye ɲɛfɔliw caaman kɛ dɔgɔtɔrɔ shogɛl kokala mayiga ka kuma tako fɔlɔw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'an kulomajɔ an k'o lamɛn o kɔrɔfɔw filɛ salakaw ani zambukaw ani tile an sira hɛrɛ la ala ka di hɛrɛ la dɔ ko bi ye dɔnba ye an yɛrɛ ma aw ka dɔnba aw kelen dɔnba tɛ yen o ye an bɛɛ ka dɔnba ye parce que min bɛ ka commune na ka dugu la o ye tamasiyɛn de ye ka yira maliyɛnw bɛɛ la hakilina min bɛ président de la transition Assimi Goïta n'a ka gouvernement o ye miseli de ye an b'a fɛ o kɛ ka se Mali dugu bɛɛ la dugu 10,000 ani 30,000 de Mali la an b'a fɛ ko 10,000 ni 30,000 bɛɛ yani transition ka ban yani Assimi Goïta ka drapeau du président Kurama o k'a sɔrɔ hali n'a yɛrɛ o b'a fɔ o don o b'a fɔ ko président de la république o tɛna ko président de la transition tugun yani a ka drapeau du président de la transition ma a k'a di président de la république ma o k'a sɔrɔ an sera ka o ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ bɛɛ la o de ale ye hamina ko ye gouvernement ka hamina ko de ye an ka se nin dɔnba in an ka se k'o ɲɔgɔn fêter Mali dugu bɛɛ la kelen kelen ka bɔ Kidali min mana taa ka taa fo Kidali ka fo Kayi mais n'aw y'a ye an sigilen bɛ yan an hakili sigilen don sisan c'est parce que dɔ bɛ tile kɔrɔ dɔ bɛ kɛlɛ la dɔ yɛrɛ bɛ i ni di pour que maliyɛnw ka se ka lafiya sɔrɔ jɔn de o ye n ka fini donc n b'a fɛ an ka tasibila kɛ minnu ni tɔɔrɔ a la ala kɛ hin'u la k'a f'u ye u denw ye u muso ye u somɔgɔw ye ko Mali ti nin na ko jamais dans la vie minnu bɛ kɛlɛ la fana u k'a dɔn k'u bɛ kɛlɛ min na maliyɛnw bɛɛ fiyɛrilen don ko a ka sɔrɔdasiw bɛɛ kɛlɛ la ka hɔrɔnya segin a ma parce que Mali hɔrɔnya n'a danbe ye pour que a kɛ segin a ma kosɛbɛ min ka di maliyɛnw ye fo n ka sɔrɔdasiw ka se fɛn bɛɛ la
anga soldatu l'armée meto ka fo c'est la colonne vertébrale de la nation yado ni hadama de jole akokolo o de ba beta ni yo kay hadama denti bi se ka bolo tige ka tulo tige mais ni akokolo kali hadama denti bon jamana la l'armée be comme hadama jamana ka kokolo o de kun karila o de mali soro aywa transition gouvernement ko nala sona ni bibem tu do bena ala barkala to korba do ya foy do bena visa ni kana malla mali de betal jamana wala bi mais do bena ton de bena visa ni kana malla am ba fe asimi gota ba fe gouvernement de la transition ba fe avec etande oye keli aflana iya ye an sera ku beke san kilin ko ka jamana fla ambassadeur gen ka assise national ke ka do ka radio na ka télévision datu ka embargo supporter ka ma do na mina na fanta do na muna ku fana mune ula sigu ka so katla ka ko ko ONG de minum be mo hakili shwen ku fana duwe ONG ni hakili ka ni ka toy malla katla ko beke san kilin kono kata jamana baw défier bien centre la voix pour les Nations Unies kata kuma foya wo shi kun dalelo san kilin kono jamana kilin jango Afrique jamana abisu ko ke san kilin kono mali yake mais o kera muna au de yake o peuple de yake non kuma so ateke o ndi ya ye gouvernement fanya ka kuma do fu ka fen do ke c'est ka ba donc ka peuple bako o de kama président de la région de toka fanye anga fanga a centre de gravité assisi bere yoro o ye peuple de akana blama shila ko parce que élira ou de marfa bibolo et de jamana tigi jamana donde donc au cas soutien au cas apport ko gouvernement serkani beke o ikili mais pour ko ka seka ke o chefari de ka soro jamana nyimo wala mali jamana kili sodas kili population kili mbe mala mais pour que sisa malien fait rien parce que jamana nyemgo kura de sorolaw ni jamana nyemgo ma fanya ka fendo ke na yo mogo blawnye c'est ka kanga fanya ka koduke au beta fo 7e étage la kamiye ale kango ye asigile o de nyemgo yi ayo de so donc gouvernement bi mali kuna sisa che faru de do utesira machie ni ala ko ni mali jamana ko ne tora ta fie antesira machie ambesira ala ko ambesira mali jamana ko na wiya ka ya mali jama antesira machie tora ka mo baga ka africain baga ka hore ya bosula o bana piu anduka mali atani gouvernement bi mimbe ka ka uferbi ya kukun be sigata gwati dama mbe malila hali nan ya me ko terroriste be yoro dola na ba fe kata fanga ya maya yi jamana doso nu sona ambeta nu maso anteta hali nanga dugu bebe sa so da su bebe ba me bibina ala na wa barkala o bana tu yoro shite malila ni asimi goita ye instruction di kukata yorola kamuguchi mali jugula o yoroti men sika yoro minabi anti ya mali ni ma sema ni ni ani alafu tu ye ya mali di mashite sika sigi ka jamana kono ka instruction di mangake o bana piu
dɔw fana bɛ yen komi an tɛ kuma mɔgɔw ɲɛna kan tɛ se fɛn la fɛn dɔw bɛ yen an ye bu la an ye bu natɔ la mais a ye mun dɔɔni n'Ala barika la ne de y'a fɔ président n'a nɔfɛ mɔgɔw ani soldats ministre de la défense olu ye Mali transition mɔnɛbɔdenw de don u bɛna mɔnɛbɔ Mali la transition ye Mali mɔnɛbɔden gouvernement de il y'a fɔ o yanni transition ka ban Mali sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ bɛna tulonkɛ Mali la n b'a fɔ ko hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la waati dɔw sera Mali ye banabaatɔ de ye bi bi in na Ala barika la a sigira Ala barika la ni aw barika la an b'a fɛ yanni transition ka ban a ka wuli k'i jɔ ni Mali y'i jɔ a ka taama n'a taamana a ka boli n'a bolila a ka boli Afrique jamana dɔ ɲɛ an b'o de fɛ yanni transition Ala barika la a bɛ kɛ fana o de kama an bɛ baara o baara la a tɛ fɛn fila bila hakili la a bɛ kɛ parce que Ala barika bɛ transition la aw b'a soutenir o ye kelen a filanan ɲɛmɔgɔ ɲɔgɔn de sɔrɔla min tɛ siran a tɛ tamaki maa si la ni Ala ni aw tɛ o de kama an bɛ aw de ka bila la o de kama an b'a fɛ yanni transition ka ban ni cérémonie ka se ka kɛ dugu bɛɛ la kelen kelen Mali kɔnɔ pour que ka kɛ pour que k'an hakili di an balimaw studio tamani y'a jira k'a fɔ an ka jamana sɔrdasiw minnu ka baara ɲɛsilen bɛ malidenw ka lakana ma ani siraba bolibaw bolimafɛn senfila bolibaw motobolilaw minnu bɛ kajolo ko u ninnu ye barolasigiba de kɛ ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ togoya min na jamana ani jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na ko ni ɲɔgɔn ɲɛba in kɛra lakana daga min na ko lakana daga bɛ Zegwa de Zegwa min ye Mali dugu laban ye ko laɲini foyi tun t'a la ka se ka an ka jamana lakanabaw an ka sɔrdasiw ani an ka jamana bolimafɛn senfila bolibaw motobolilaw ko nunu ni sɔrdasiw de ye bolodi ɲɔgɔn ma kɛ an ko ma ko conducteur de moto u ka ɲɔgɔn baro in ko a bolila bolimafɛn senfila bolibaw yɛrɛw bɛ sɛgɛn min kɛ lakanabagaw bolo waati o waati wari bɛ minɛw la an ko min ma ko raquette k'u ye ɲɔgɔn faamuya ko la wa ko kɛnɛ in kan kajolo yɛrɛ a dugutigiw alimamiw dugu tɛ taa maaba o maaba kɔ hali a bɛ fɔ minnu ma ko autorité politique administrative a kɛr'u ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔso ɲɛmaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan hali jamana ka cɛsigi minnu tun bɛ yen ko moto bolibaw ni an ka jamana lakanabaw ye barosigi min kɛ ko a kɛra kunnawolo ye a kɛra ɲɔgɔn faamu ye a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko tɔɔrɔ min tun bɛ bolimafɛn senfila bolibaw kan lakanabagaw yɔrɔ la ko caman de bɛna b'o la don nataw la an balimaw a bɛɛ ɲini kana waati janbɔ bi Mali terrain sira a tun jɔra n'aw hakili b'a la an ka dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen ninnu na do kibaru lase la an da sera ma o lase min kɛra ko san 4 bi malidenw caman de ɲɛ bɛ sira la terrain sira yɛrɛ baarakɛbaw ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ terrain minnu bɛ yen ko minɛnw dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu taara san n'olu minɛnw nana ko bɛ kɛ terrain wulilen ko dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen minɛn minnu tun taara san jamana kɔ kan ko minɛnw caman de nana an ka jamana minisiri min yɛrɛ ka baara ɲɛsilen don an ka jamanadenw lakana ma hali an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don siraba koɲɛw a kɛra pankulu ye o kɛra terrainw ye o ale fana tun bɛ kɛnɛ kan minɛn caman de nana ko a tɛ bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ bilen aw ka terrain ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi kɔnɔ o terrain aw bɛna ye boli la Mali kɔnɔ yan nin lase in kɛra an balimakɛ Umaru Konate de fɛ ka bɔ jamanakuntigi yɛrɛ ka cakɛ bonda so la ko k'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko minɛn minnu tun bɛ an ka terrainw jɛ ko minɛnw nana malidenw walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni kɛ nin na terrain yɛrɛ tun bɛ nafa min ɲɛ malidenw bɛ lahala min na bi terrain ɲɛnafin min b'u la ala an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ malidenw lamɛn wa u bɛ ɲɛfɔli k'an ye terrain tun bɛ jɔda min na olu yɛrɛ ye ani Mali ye badenyaw kalala ko terrain tun ye duguw kala ɲɔgɔn na u ye ɲɛfɔli kɛ terrain sira a bɛ tɛmɛ dugu min na o dugu sigibaw olu ka kɔrɔfɔ filɛ
Comme beba kala mo terengo kunjole na be sana ni don taje sandurula mais activité ferroviaire o relance be sene sambo processus ko nana o baro de damnela bon ka hakila jinga ka fo jamaina afla ni mission jamuna bara munun kerano mo mabo Chine mo mabo Japon mo mabo États-Unis an rega ouvrier munun be kurufna an ingénieur munun be kurufna an chifi doni ba munun be kurufna olu le ka bara kelene trenkulo salenu kula nyama kula kunu kada baro fanga u galabo kenya u sinatilia ni o gara ko gara traitement ka taninga singe fiye bamayala wala sa dona na aku sabatira aka se ka taninga singe bamagoni kayce bamagoni diwol ce ka se ka dunta ka jamana don lafiya ka sewnu lafiya ka mali belaje lafiya mali nyata ka okun konnala depuis temps colonial la an mochew an bembaw olu de diagoara ka arayinda donc n'a fora ko bi o bara obina la waleya o ye ala fo de anw bolo o ye ala tanu de anw bolo o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ nafa min bɛ arayi na terrain yɛrɛ la jamana kɔnɔmɔgɔw bolo feerekɛla 1000 ɲɔgɔn na olu de dabalo bɛ terrain in na anw yɛrɛ y'an ka denmisɛnninya kɛ gare la yan nɔ feerew de la donitaw de la ni mɔgɔw nana m'u ka doniw ta an kunkolo la ka taa n'a ye ka t'u bila u ka quartier la a dɛrɛmɛ 20 a dɛrɛmɛ 30 an b'a fara ɲɔgɔn kan an b'an ka selifiniw ɲini n'a ye pour que an mansaw bɛ se ka lafiya cogo min na hali k'a dan suyɛnni min bɛ kɛ gosili min bɛ dalen mɔgɔw kan c'est à dire yanni Bamako sira la terrain bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ a la donc terrain ye fɛn sécurisé de ye anw bolo an minnu bɛ terrain ko kɔnɔna na lafiya min bɛ kitakaw bolo bi terrain ko in de don kabi terrain ko in bɔra kita gɛlɛya nana kita kɔnɔ hali an ka feerefɛn minnu b'an kunna u tɛ san ten mais ni terrain bɛ yan bɛɛ bɛ nin dahirimɛ ɲini yan nɔ an tun bɛ feere kɛ tarangari la depuis terrain jɔra anw bɛɛ kɛra suguro feerela ye vraiment terrain ko in diyara n ye ne tun fɔlɔ tun bɛ siran terrain ɲɛ parce que n tɛ terrain ko ɲɛ dɔn mais une fois voyagera la k'a lajɛ n y'a ye k'a fɔ a damu ka bon mobili ye quoi donc u bɛ se ko o ko la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ terrain ko in ka to sen na n'o kɛra Mali bɛ yiriwa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan surtout Kayi région. sisan kɔni terrain wulitɔ min filɛ nin ye an bɛ ala deli ka ala kira deli ala ka kɛ ɲɛtagako ye n bɛ maliyɛn bɛɛ fo finalement ka maliyɛn ɲɛmɔgɔw fo ka waleɲuman lɔn u ye baara min kɛ nin ye u y'a k'u yɛrɛ de ye u y'a kɛ maliyɛn bɛɛ ye hali bi ala ka barika don a la. an balimaw maa dɔ bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan a kun kan ko kibaruya tun cayara kosɛbɛ an ko o de ma ko Dramane Dunbiya dɔw ko Denkɔrɔ o Denkɔrɔ min ni jɔsariya ni kiri matarafabaw y'a laɲini ka fɔ a ka taa makɔnɔli kɛ fɔlɔ Bamakɔ kasobonba la ka da malidenw caman ka damakasi kan ko a minɛli min kɛra kabini octobre kalo tile 16 san 2022 nɛgɛ kaɲɛ 4 waati dolanci kɛnɛ min n'a bɛ wele ko CSK terrain Yirimajɔ a bɛ minɛ waati min na u b'a fɔ bolimafɛn min ma ko Toyota V6 ko de tun b'a bolo o jɛma ko a minɛli min kɛra an ka jamana polisiw yɔrɔw ka daga min bɛ sotiba u ka ɲɛmɔgɔba commissaire principal Yaya Ɲambele ko y'a jira k'a fɔ a bɛ kalo 3 bɔ bi k'olu tun bɛ ka Dramane Dunbiya Denkɔrɔ ɲini Denkɔrɔ in waati min na bolo dara kan a kɔni bilala ka taa jɔsariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ a taali min kɛra Kobe la Kobe maaw fana y'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la ka d'a kan k'a bɛ wari yɛlɛma baaraw de kɛ ko a ka baara de y'o ye u k'o de ma nansarakan na ko multiplicateur d'argent ko a taali min kɛra sigida fɔlɔ Kobe la tribunal de la grande instance de la commune 1 olu y'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la a bɛ kalo caman bɔ bi ko halisa maaw de bɛ ka t'u dama kasi ko Dramane Dunbiya Denkɔrɔ ko a bin n'u kan a y'u ka hakɛw daraki o de senfɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko araba tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔ yan o Dramane Dunbiya Denkɔrɔ in ani Abubakar Haidara olu minnu n'u minɛra an ka jamana sariyatigiw fɛ ka jira k'a fɔ u bɛ baara min na bɔlɔlɔ kan ka maaw ka nafolow fitinɛ walima ka maaw ka baarakɛlenw tɔnɔmada an k'o de ma ko escroquerie an ko min ma ko escroquerie o min ko bɛ kɛ subaya walew ani jinɛmoriya taabolow ani sitanɛ walew k'u bɛ u ka baara cɛjugu masiri ni o de ko kiiritigɛbaw ni jɔsariya matarafabaw kɔni ye Dramane Dunbiya Denkɔrɔ minɛ n'o de ko nin bɛɛ de kɔfɛ ko Dramane Dunbiya Denkɔrɔ jɔra jɔsariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ waati min na
k'a bɛ fiɲɛbɔda ɲini a yɛrɛ ka sɔrɔladonbaw ka laɲini na ko kabin'o de kɛra Dramane Doumbia Denkɔrɔ yɛrɛ ko a ye maa minnu ka nafolo daraki olu taara kɛ ka ko bɛɛ fa k'u y'a jira k'a fɔ ni Dramane Doumbia Denkɔrɔ bɔra olu bɛ ɲininkali kɛ ni a y'a sɔrɔ an bɛ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ olu ka hakɛw ma di k'olu bɛ ɲininkali kɛ ni a y'a sɔrɔ an bɛ jamana kɔnɔ bi o Dramane Doumbia Denkɔrɔ in ko josariya ni kiri matarafabaw kɔni banna a ka bɔ fiɲɛbɔda sira fɛ n'an ko ma ko liberté provisoire nka ko ni ala ye février kalo in tile 15 jiranna dɔgɔkun nata ko Dramane Doumbia Denkɔrɔ a ka kiri suɲɛ kɔnɔna kumaw k'o bɛna kɛ nka ko Dramane Doumbia Denkɔrɔ yɛrɛ tun weleli min kɛra kobe la dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen a yɛrɛ ka maa ɲɛnaminenw a ye maa minnu ka nafolo daraki ko ninnu caman de bɔra ka taa kiri so da la ka taa damakasi kɛ ko hali bi an bɛ don min na i ko bi maaw bɛ ka sɛbɛnfuraw de don Dramane Doumbia Denkɔrɔ kama ko a ye u ka nafolow tiɲa o de senfɛ kiri in bɛ fori waati min na Dramane Doumbia Denkɔrɔ maa minnu tun taara ka taa seereyaw kɛ nin kɛra sigida gale tribunal da la olu ye seereyaw kɛ o seereyaw filɛ. Salam alaikum tout le monde. Moi c'est Gaussou Konati. Voilà, on est victime de d'abord victime de la fois passée en Bourano, avocat Chamanta, donc à liberté ni donc en ira sirana en jorola mais il y a photo mina vraiment en de la justice là beaucoup ina fene amu ko alsa nous abla romina ulle ba do ngatim ambeka an dimne do parce an akebe ameka nyini anti jako amu ko nga warla parce que awdi blani bora réseau sans fait kapma karsa ne biseni kola ay nama namanye ay mimbo ma segama au vidéo bebe bulo beniga prévu fenedu o bona manye o minka manye ay bulo do fe no fe ma fen soro ibulo ka ngase gimade donc o la o kumu konna na anana bi an sojara wari masoro mais an jigi siglendo parce que angalendo en justice là voilà donc ko jugement ke le 15 de ce mois o le temps doué donc ne ba ni mo fe ina fo an me tumna bi an to nyogombulo an na kuma chaya ni kola ni ya afira no donc amanga nyimo de ko ni justiciable chomina ambuko ala kan sababe bon meto Mamadou Traoré vraiment ni comme bi ay ne fa quoi ay ne fa parce que justice au be ko barake na resona musoni ndusu bole ngon nana men nana e sal kono ndusu lafiala neni nga jamaw an goni setan yere sebe aladi wa ma fo an bangeba bela jeli ko do ke yaya donc ka do ko konan ko bla bolokelina femanse nya femianse Dramane fait c'est parce que akabe fe ka nyuma ya kanyi o de fene nianse danga dente se ka se Dramane Doumbia fait do de ndoro ne be se ka si ani barakelaw parce que amata jo afin ka deli amata jo inga garibu yake ana ambuluna folo de sirafi comme ako kaba an deme ola en fait ni en sirafi pour que se ka an deme moi ici un ivoirien ne bola fois Abidjan ne gagné j'ai fait plus de 4 ans ici à cause de Dramane Doumbia parce que ne amené bamso a manqué ne bibina bon wari mun tukanga fraken c'est des millions bon c'était ne wurla ka se Dramane ma pour que me se au million il sera ka barakeni ayi parce que mo ni deme bakati la ibi a essayer ki sisin deme baka do grefe ibi se ka se soro ka barake en dusu kon kam no bibina ambalmaw mali acti ajira ka fo shenso ko shenso ni jabali ko bamagaci marfatigu ye feleli badeke uka sira glomala ankomi ma ko poste de contrôle shenso kono san marala ninkera janvier kalo kle bisaba ni kele nege kanya mugani kelen temene ne bamagaci marfatigu ko hali ambe domine ko bi nonu mase kala kodon ko uye mafla koni fa moto woro kuyo jeni ani ma woro banara ma kelen koni ko donina kata segu labtani sola ko shere do nyini ngale keneka olu ya jira ka fo ni bamagaci marfatigu nali min kera shenso postula no kera janvier kalo le bisabani kelen trata temene ku nana bolmafense nani undela ani bolmafense flow véhicule ani moto do ya jira ka fo ko nunu ye feleli min ke postula shenso ko hali uka tasuma maralaw nanko ma ko batterie o min tun kɛra sabu ye ni yelen bɛ mɛnɛ postu la k'u ye ninnu bɛɛ de suɲa nin kɛra sɛnso o hukumu de kɔnɔ kunnafoni dila y'a jira k'a fɔ an ka sɔrdasiw fana binna
u ka janfa wale dingɛ dɔ kɔnɔ an ko ma ko min o kɛra Goma ni Jabali cɛ o yɔrɔw dugu sigibaw ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ maa kelen de sara an ka jamana lakanabaw la maa 4 banara an ka jamana sɔrɔdasiw la. Mali Acti ale ye nin ɲɛfɔli kɛ nka ko min ye fɛlɛli min kɛra Siyɛnso ani Jabali ko maa fatuta k'a bɛ taa maa 7 ɲɔgɔnna maa 2 kɔni fatura Siyɛnso postu la sɔrɔdasiw k'u bina min mina maa 1 fatura ye. An bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya. An balimaw an ka jamanadenw tun fitinɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen o fitinɛ walew de kɛra an ka jamana yɛrɛ kelen bɛ ka duniya tɔnsoba ka lasigiden minnu bisimila anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko ma ko MINUSMA olu ka jabala min bɛ Bamakɔ pankolo jigi kɛnɛ masurunya la aw hakili b'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka jamana den dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko Aminata Diko den tantanin don ale ye tali min kɛ duniya tɔnsoba ka barosigi kɛnɛ ka dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen o tali senfɛ k'a y'a jirali min kɛ k'a fɔ ale ye an ka jamana yɛrɛ marakulu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen de ye kɛnɛ kan an ko min ma ko membre de la société civile o kuma in fɔlen o de ma bɛn an ka jamana yɛrɛ marakulu caman ma malidenw kɔni bɔra ka caya ka taa MINUSMA maaw ka daga o da la laɲini wɛrɛ tun t'u la u ye kibaruya min sɔrɔ k'a fɔ Aminata Diko bɔlen min kɛra lamɛrikɛn jamana kan diɲɛ tɔnsoba ka lasigi kɛnɛ kan ko a nana anw fɛ Mali kɔnɔ a bɛ yɔrɔ min na ko a bɛ lasagola MINUSMA maaw yɔrɔw jabala la malidenw bɔra ka caya musolakaw an ka jamana makɔrɔbaw denmisɛnw bɛɛ de bɔra ko fo MINUSMA maaw ka Aminata Diko di olu ma u k'a di josariya tigilamaw nka josariya tigi min tɔgɔ tun b'o da o ye kiri nɔbɔba ni josariya matarafaba min bɛ sigida 4nan na n'an ko a ma ko Idrissa Touré k'u bɛ taa di Touré ma a kɔni kɛra jama faraɲɔgɔnkanba de anw ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni Aminata Diko yɛrɛ a ye kuma cɛjugu minnu fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw ma malidenw ye ɲɛfɔli min kɛ o ɲɛfɔli kɔrɔfɔ ninnu filɛ aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan. Jeunesse malienne aw ni wula Mali musow aw ni wula Mali finitigilakaw aw ni wula Mali sɔrɔdasi dɔw bɛ yen marifatu kɛrɛ la mais u kumakan kelen bɛ dugu ci aw ni wula olu de ɲɛsinen bɛ ma la presse malienne les sentinelles an ka foli b'aw ye bi an bɛ yan kun kelen de la ni i tura Mali na dɔrɔn i tura Mali musow de la ni i tura finitigilakaw la dɔrɔn i tura Mali musow de la fasoden jugu min bɔra ka taa dankari kɛ an ka jamana danbe la ka galon da an ka jamana finitigilakaw la faso kuma suluden muso min ni miseli t'a bolo lamu musoni ne b'a fɔ a ma de ko lamu musoni ka da kan ni muso ɲɛna dɔrɔn jamana bɛ ɲɛ nka ale ka dɔgɔ musow cɛla an t'ale jate muso ye an b'ale kɛ musɔrɔnin de ala a tɛ misɔrɔ bɔ k'a fɔ a ye a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ dogo la k'u ma kuma Mali musow tɔgɔ la dɛ u ma kuma société civile tɔgɔ la u ma kuma Mali danbetigi si tɔgɔ la k'a fɔ MINUSMA ye a b'u bolo wo o kɔnɔ u k'a labɔ k'a di Mali justice ma Mali justice k'a ka baara kɛ an dalen bɛ Mali la an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ an ka justice la musow bɛ n kɔfɛ yan n'aw y'a jate minɛ an kun nana ni hakilina kelen de ye ka si yan nɔ ka tile yan nɔ n'o ma bɔ ka tila ka si tuguni fo ka taa fɔ faso kuma suluden labɔra ka di anw ma nka bonya bɛ Mande bonya masegi bɛ Mande n'i ye an jɔkun ye an lakanabagaw de olu hɔrɔnya min b'o la n'a kun bɛ MINUSMA na wala an tɛ kɛlɛ kɛ ka da kan o ye MINUSMA de bɔ bolola tantɔ u ko anw ka sabali u b'u se kɛ wa an dalen b'u la message a ka passe fo MINUSMA ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma fo Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ na k'a f'u ye ko kɛlɛ tɛ anw maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka autorités bɛ yan ka anw de lakana u ma mɔgɔ faga u ma mɔgɔ gosi u ma tɔn ni ci mɔgɔ tɔnna Mali autorité arabɛw de don Mali sɔrɔdasiw ye arabɛw de wa Mali musow b'u ka autorités kɔ n'i tura ni autorité in na dɔrɔn i bɛ taama anw de siw kan fɔlɔ jeunesse n bɛ segin k'aw fo ne kɔntana kojugu ka da kan n b'a dɔn n'a fɔra an ka si yan dɔgɔkun kelen aw bɛ yan muso minnu bɛ n kɛrɛfɛ mikoro bɛ muso minnu fɛnɛ bolo n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ Tayiruba n ka foli b'a ye yan ka da kan n'i ye Maliko kuma fɔ dɔrɔn hali n'ale bɛ sunɔgɔ la a bɛ wuli Jean bɛ yan nɔ la diaspora kuma in fɔra anw ɲɛna ko k'a y'anw Bamakɔkaw de tɔɔrɔ nka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fo ka se tɔgɔdala mɔgɔw ma a ye sunɔgɔ tigɛ nin bɛɛ la k'a fɔ ko diaspora ɲɛna an y'u ŋaniya ye an y'a dɔn k'u b'u faso fɛ u b'u ka jamana fɛ donc kangarida laban min bɛ yen nɔ plus jamais ça
Plus jamais ça. Surtout au nom des femmes. Les femmes maliennes sont dignes, sont respectables. Ninta ere bonya. Anta yere yakono. Anta yere yakono. Wa salam alaikum. Ambe ala foka ala barkada. Neni kene sewale kene ni jeunesse patriotique ya femme, la jeunesse malienne, la jeunesse consciente parce que ni nyogona o de la anga faso de nyumaya awale ali be don. Wati o wati ni bingera jamana kan. Ni jamana ga hake drakira. Ni fekera jamana la jamana kono don tu yere yemina. Jamana kono dem bela jeli a chema fram somaga surtout la couche de la jeunesse. Nous sommes fortement interpellés à faire face à l'ennemi de l'intérieur comme à l'ennemi de l'extérieur. Anga constitution reba en son article 22 que la défense de la patrie est un devoir citoyen pour tous. Donc au-delà ni Kenya Mali, c'est un honneur, c'est un geste patriotique. Donc en même fois Chifinaka où il y en a toujours en Djolenga to ka jamana la fasa ni konona djougou instrumentalisé par l'Occident, le maître de l'Occident qui est les États-Unis d'Amérique. Nous bega nini fiman fra djemaka kube dankarianga jamana la ni ala sona en kunune no ga siage mo tsekake. Il a debout sur le rempart que je suis beba don dire à la MINUSMA dégage o yera wolo ga combat anga fela fo Mali denjugu wega waliami takanga jamana segre ni kawale mi kelen fle amnata digo fe ni akanga nyanyini ni l'article 33 34 35 mimba fo ko ni no dankarla jamana la kase kundamala kundama mi jamana jamfa ka jamana free ko akanga exécuter de ni na nyogona ansega ni permettre anga jamana kono blé o bana o teke en balolo nyana ala chou ko fa teke. Donc sur ce ama fo ka wali mandon MINUSMA combat o malien bela jelenga combat de o yera wolo ya combat de o de la ameni kele ngenama partout où besoin doit se faire sentir nan wolela aman chesri parce que nini anga combat et amé sans faire le morofo le colonel Assimi Goïta et les 4 autres colonels puis le chef du gouvernement et les autres ministres amou bela jelenfo et la jeunesse malienne kaufo fo anunche awere ya rabbi an jolenga to faso kanu konna. Merci beaucoup. Merci. Monsieur Nambora, Anteta, Antemoroti, Wali Eranti, Anteta. Monsieur Nana, Anteta, Antemoroti, Nama for Shewala Nana, Nana Shewre, Anteta, Wali Eranti, Shewala Nana, Anteta, Wali Eraponanti, Aunaku, Aumana Nyongari, Kasawu Gamiye, Ambalmake, Tayruba, Jondo, Aleni Bubu. Kuma bubolo uka kuma fo ame segi tanga segi bana o temo to ante mo ko re ame ka kokolo ne kele ante mo ko kele jogo milano ma ya mo de kele me kuma di ana grammetri ma no e tayi bay malien ambe fe mo ka fendo famiani ni kele na ame ni kele muna tonko kele tere ton shitia bi patriotu de biano donc ton côté mogo de ko ke patriote ko Mali kadiye ke te fe ka les forces d'occupation internationale MINUSMA ye Mali kono ani MINUSMA ka relaw ye Mali kono a bela jele invité le do anga nyogon soro ni kelen kono nana kuma flana e munye ani autorité mogo kuma na munumbe ka encadrement ke amu fo ku wale mano a sorasini a policini e a gendarme amu bela jele fo donc kuma nyogon ya ko fe uya irana ka fo ko chikan sera a sebagauma chikan sera a lamebagauma anye dogokun kelen pew dorande di dogokun kelen au plus tard jeudi à la Moussa Nata nous ma Aminata diko bon ka di Mali justice ma vendredi mumida oka juma ni juma jigina mogo bise ka sembo akona koro ka se aéroport sirala yano MINUSMA siège la kana Aminata diko mine kata di akan ka di mogo munka donc an beno de kan suna nanga maklanu kunana ananga mbajo kunana ananga deben kunana ananga chezu kunana ananga tedaga kunana jifana kumambolo ya an kuteta fo fini bo nerebo mais buya be mandé buya masigi bay donc ultimatum mundo au plus tard jeudi si la fameuse Aminata Diko n'est pas restituée à la justice malienne pour qu'elle puisse répondre de ses actes devant notre justice vendredi prochain l'appel est lancé à tous les patriotes et à toutes les patriotes de se mobiliser tant à l'intérieur du Mali qu'à l'extérieur pour se retrouver ici devant la MINUSMA pour exiger à ce qu'elle soit restituée à la justice malienne. Donc ambeno deka kambe jumado ni juma jigina hakato benka Salam Muhammad salim kuma laba mbe ka fa bela jelina ka foko autorité anu yi nyogon famia
wa mɔgɔ faamuyalenw don ko in a bilara ka juma wɛrɛ kɔnɔ n'u m'a di an ma yanni juma wɛrɛ cɛ a ɲinini bɛ patriote bɛɛ fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan juma wɛrɛ salamu aleykum. an balimaw an ka jamana denmisɛnw farali min kɛra ɲɔgɔn kan a bɛ san 2 ɲɔgɔn bɔ bi ninnu nana kuluba dilan an ko kulu de ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts o yɛrɛwolo debout sur les remparts o bɛ maa ko fɔ i n'a fɔ Adama Ben Jara dɔw ko Ben le cerveau o Ben le cerveau in ko ninnu fana tun ye kunnafoni baroba de kɛ u yɛrɛw jabala la o kunnafoni baro in laɲini wɛrɛ tun t'u la an ka jamana marabaw kɛlen bɛ ka dɔnniya tɔnsoba ka sɔrdasiw marali min kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko olu ka kulu ma ko MINUSMA sera ta ye ka bɔ Mali kɔnɔ ka da kan olu ye laɲini min kɛ ko Faransi ka taa ni a y'a sɔrɔ jamana marabolo ɲɛmaw farala olu kan ka Faransi sɔrdasiw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko ni Mali marabaw ŋaniya jɛlen don u ŋaniya ka ɲi ka ɲɛsin malidenw yɛrɛw ka laɲini ma ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko siga man ka yala ka fɔ maaw yera Mali kɔnɔ min tɛ malidenw miiriya ye ko ni MINUSMA ma taa bɛɛ k'u bɛ ɲininkali kɛ ni a y'a sɔrɔ an ka jamana kantigiw bɛ kuma min fɔ ni kuma in ye kuma jɛlen ye walima ni a y'a sɔrɔ bɛnbɛnbɛnw t'a kɔfɛ u yɛrɛw ka kuma kalanfa tun ye maa min ye nin donni kelen tile ma an k'o de ma ko Adama Ben Jara dɔw ko Ben le cerveau ale ye dantigɛli min bɛ tali kɛ MINUSMA bɛ sigili min na walima don makɔnɔ min na an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛ se ka taa cogo di k'an ka jamana to an ye o ɲɛfɔli kumaw fɔra Adama Ben Jara fɛ o kɔrɔfɔw filɛ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Mali bɛ ka kisi bi dugu ci min ma joli bɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ san 10 n'an tɛ bancogo don a la an ye kuranɛw kalan misiriw kɔnɔ ka dugawu kɛ egiliziw kɔnɔ dugutigi na jamana fan bɛɛ an gana an kamana la an tɔ tun bɛ ɲinina k'an sigi ko ni min kɛra a bɛ fɔ fɛn min ma constater les dégâts ni min kɛra an ka bɔ ka taa sukasi kɛ mais fɛɛrɛ tun tɛ yen an bɛ taa sira min fɛ o kɔnɔ a ka kan bi an k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka bi jamana mara kalifalen don mɔgɔ minnu na k'a daminɛ a colonel 5 la ni Asimi Goïta b'olu ɲɛfɛ le président colonel Asimi Goïta an ka tigɛrɛ b'a fo k'u sɔnni min kɛra ka jɔ jamana kɛlɛ kɔrɔ o kɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ ye san 11 kalan kɛ Irisi la kɔnɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka kan bi an ka Dr Choguel Kokala Mayiga fo u ye baara min kɛ ani Irisi ka tigɛ di ɲɔgɔn la o jaabi de bɛ ka bɔ bi ni mankan wulilen bɛ fan bɛɛ fɛ aw bɛ ka bɔ jɔnya dɔ kɔnɔ ka taa dɔ jɔnya wɛrɛ kɔnɔ i b'a fɔ Irisi la delila ka jamana dɔ minɛ jɔnya la an y'u ɲininka n k'u kelen dɔrɔn fɔ an ye halisa ko an ka wagati d'u ma k'u bɛ recherche la u ma tila fɔlɔ quoi u bɛ nalen ni jaabi ye an bɛ k'u kɔnɔ quoi on peut être bête comme ça confondre un homme cravaté à un homme pendu o de bɛ kɛ anw ka nin jamanaw kɔnɔ quoi i yɛrɛ sigilen quoi juru b'u fila bɛɛ kan kɔrɔ mais dɔ bɛ kan k'a yɛrɛ faga dɔ bɛ o bɛ k'a yɛrɛ masiri pour que mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ a fɛ o de bɛ ɲagami anw ka jamana kɔnɔ quoi ka tila tuguni k'o fɔ k'o bɔgɔla dɔ ko jɔnya ɲɛnafin b'a na k'an sɛgɛnna dɔ ka jɔnya la k'an bɛna taa jɔnya kura wɛrɛ la min ye guerre bi kan a bɛ k'i ka jamana ci a m'a dogo yɛrɛ fɛnɛ quoi ko ne de ye ninnu fɔ an ka palais kɔnɔ avec Nicolas Sarkozy a ye taa Mali ci ka kɔɲɛ o y'a sariya ta fɔ bi a ma abrogé Faransi assemblée kɔnɔ quoi en 57 o baara kelen bɛ ka kɛ tugun i kana se durusili la mais a fɔ nɔfɛ o fɛnɛ ka gɛlɛn i bolo ala ma dɔw da faamuyali kama o ye tiɲɛ ye an b'olu tigɛ minɛ o de la an b'a fɔ tubi ma datugu nka dɔw bɛ yen ala yɛrɛ olu dusukun fiyɛ quoi olu bɛ sira surun de fɛ ça c'est les partisans du raccourci parce que Faransi bɛ min kɛ a b'i danbe ntanya de quoi a b'i danbe ntanya k'i danbe bɔ i la ka fɛn de d'i ma i b'a fɔ hali an tɛ sɔn ka min kɛ wulu la quoi ka kolo fili kɔrɔ pour que i ka wowo ci quoi ni mɔgɔ bɛ ka gɛrɛ ale la quoi u degelen don hakilina de la u b'o baara de kɛ ɔ bi an y'an sɔnni sigi mun kan an ko lakana bunakun kan ka Irisiw ka ministre des affaires étrangères n'o ye Vladimir Poutine ka représentant direct ye diɲɛ kɔnɔ parce que Poutine ka bɔli man ca quoi Poutine ka bɔli man ca dɛ n'i ye Sergei Lavrov sɔrɔ a bɛ b'a fɔ Vladimir Poutine b'i bolo quoi Poutine de y'o ye i bolo
Ils n'ont même plus besoin d'Akoumanyoye. Il veut quoi que ni Poutine mais à n'a réaction ni Sergei Lavrov a réaction au Keleni. L'Occident a tout tenté pendant plus de décennies. Pendant plus de décennies, ils ont tout tenté. Tchokodi Amseka Poutine n'a qu'à mourir fara comme ils ont toujours su le faire, diviser pour régner, mais ils n'ont pas pu. Où est fait ce qu'il a tenté? Sergei Lavrov de Poutine sama, Dugin ne betana et en fait Prigogine ne baketa. Et Dimitri Medvedev baketa ou Segena au Belabi, plan Mimubologo, plan de l'Occident pour l'après-Poutine. Koni alaka wele sera Poutine ma domi kube irisi la ku sa ko plan de bolo mais some gi la be police be ga la be kuma tambulo ambe mindo la Russie est suffisamment préparée pour la paix et la sécurité internationale. Russie la benendo abekama dimi min dona Russie là dans les années 90 on yona wara tegeblene. Donc ça c'est extrêmement important mais mi faut ko de akego idesu be ka milliard dama anya do ke ku ngani ya ere kai parce que be ka duwa ukanye ni ndo betse ka jugu ya esa e karibe baraju mara nya ka kolosmani nya mogonni kisilila ininche ola a ni go go tigi e fendi ama ko fo parce que mo tse ka o majamu awere mo majamu ko nyuma fo doga do awda o de ato aw bolo go nya bebete. Donc c'est extrêmement important en cas fo bi Sergei Lavrov ye ka bora ka so fa nana ka so ka bisimila a bora ka so anana ka so a bisimila o ya arabu gaye amba jatigi ya anga jamana kono ya malien gaye ko wani ekramo yere ga yamaru ya amba fo go doro pozo lazo wat ko de ba bolo bi ka fo kanyasi Sergei Lavrov Makaga Bissimila quoi. Il est le bienvenu sur la terre du président Modibo Keïta. Bissimila Amekoun. Au Konama, ni président Simi Goïta fait ni visite de travail ni clef la kono. Fait na fama bamunu guaragara la bi dans l'urgence. Amago be se munu mabi ani risila ka partenariat hautement stratégique kono anga famuna. Min kera ko fo o e belebele baye folo ko fo anga tigere ba fo kun ka damne décembre la ka se bima nye boli min kera malila wallahi ni irisila kun te sisan ba soro ambe ka nyogo nyini mali jamana kono ya ambe tami ambe jomi ambe ka min keta soit an me to jonya la France bolo soit toro mi man kan bi sama soro ante ka fo tugo ko koron ko chamanje bolo ameka nyogo nyini ne alo ebe Guinée fani me alo ebe Côte d'Ivoire fani sisan ngba soro de kera soit ame to uko daimu kaimu ama uko soit nango anga kotigi anga yerma horonya ka di ama seme kuma ba do de la obe siran kuma ba minya o de irisi la o de to Vladimir Poutine bi ango au plan militaire visite de travail ni ngono na fama mi se ka boyera wolo ka famuyala oye ka malini irisi ka base mixi do ka sigi gawo dugu kono France bora base laba mi ngono le 15 fu tato se nungu ga we weleli ke ko lube Niger frontière la ka ya ka base ke joko mi ngada wi u tara gosi marado mais je pense que c'est voilà la raison de Gao, je pense bien voilà donc je pense que c'est Gao même parce que après gosi ye Gao désinstallé donc au yoré ame fo zone stratégique ni Mali ni risiga ka mixi do sigi o ka ke base militaire bay mim se ka bara to labe muna me ka ni fo parce que galo be ka labe tuga mina Mali contrôle la pour que ka Mali ke libi nyoy puisque Mali de leadership tabi farafina ka bonogola la ani farafina ni irisila era ka tigedi nyogoma Mali ni irisila teblene farafina ni irisila ka tigedi nyogoma mabi ou de assurance de Vladimir Poutine. Il a été convaincu de la détermination et de la rigueur, du sérieux et du patriotisme du colonel Assimi Goïta. Ou de ato Poutine ko aba fangadi Mali ma wadara Mali la après le Mali d'autres vont suivre et d'autres vont suivre. Ametigara fo Burkina président Ibrahim Traoré ou fana Jolen Gato ani Guinée président colonel Mamadi Doumbia ou be Jolen Gato tugomi farafina ka kele abse ka sabati
o galo min bɛ ka labɛn ka Mali kɔnɔ basi bi bɛna kuma caman bɔ an senkɔrɔ a bɛ kuma caman ban o kɔ ni an sera ka an tigɛ di Irisila ma au plan diplomatique teliyala MINUSMA bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo di o baaraw bɛ se ka teliya ni Irisila de ka dɛmɛ Mali ɲɛmɔgɔw ka jɔ u jɔyɔrɔ la président Assimi Goïta n'a bɛ Dr Choguel Kokala Maïga ni Ablaye Diop bila zen ka taa mois de juillet MINUSMA ka mandat renouvellement kɛyɔrɔ la a ka message kelen d'u ma le retrait pur et simple de la MINUSMA du territoire malien o kuma de ye k'a fɔ Sergei Lavrov ye k'a ye nin voix in porter zen MINUSMA kana to an ka jamana kɔnɔ o baara de ka ɲi ka kɛ sen na teliya la pour que o bɛ se ka kɛ cogoya min na ni Sergei Lavrov y'o porter mois de juin ka fara Mali voix kan au plan diplomatique o ye ŋɔniba bɔlen Mali sen na pour que an bɛ se ka taa bɛn ani keleya fan fɛ cogoya min na o kɔ an ko bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli Irisila de nɔfɛ n'o ye énergie renouvelable ani n'o ye sɛnɛ yɛrɛ technologie kuraw ye agriculture technologie kuraw donc Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye ani Irisila ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛnɛ parce que dun ka fa o ye fɛnba ye jamana min bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya labɛn et puis plan bɛɛ bɛ bila sen kan nin wagatiw la ka se ka jamanadenw la kungɔ ka tɔɔrɔ bila malidenw kan parce que o de la an b'a fɔ ko kɛlɛ ɲɛ taku caman ye tant que walikanw b'an bolo au plan culturel halisa an bɛ jɔ ɲa kɔnɔ wali wariw b'an bolo au plan économique et financier halisa an bɛ jɔ ɲa juru kɔnɔ donc o kama n'o tigilamɔgɔw k'u bɛ fiɲɛ tigɛ i la u ka fɛɛrɛw u tɛmɛsiraw a ka ca donc ka bolodali kɛ anw bolo bi ni point 4 teliyala ninnu de bɛ se ka bila sen kan Mali ni Irisila ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka jamana bɛ se ka kumabɔ cogoya min na ni ne anw ka laɲini ka ɲɛsin Assimi Goïta ma a ko laɲini Vladimir Poutine o ka ciden n'o ye Sergei Lavrov ye pour que Poutine ka kibaruya sɔrɔ o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali ani farafinna yelekun cogoya min na. aw bɛ Musadek Bali dɔn wa Musadek Bali ale ye an ka jamana sɔrɔ tigibatigibaw yɔrɔw ka tɔ min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko patronat di Mali ɲɛmɔgɔba ye ɲɛmɔgɔba min don furukufuruku min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni a kɛra sabu ye bi a kɛra Jaje ka maaw ye o a kɛra Mamadu Sinsi Kulibali ka maaw ye o ninnu bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛw danganiya ni nin kulu in ɲɛmɔgɔbaya ye waati min na bɛn ma k'a la an ka jamana lɔtɛlibaw caman bɛ yen u yɛrɛ tigi ye maa min ye an k'o de ma ko Musadek Bali a bɛ fɔ hôtel ma Mali kɔnɔ ko Azalayi kabini san 1993 cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o Azalayi minnu bɛ Mali kɔnɔ k'o ɲɛmɔgɔba de sugantira octobre kalo tɛmɛnen san 2023 Musadek Bali a n'a a nɔfɛmaw ka kulu dɔ dilan ka se ka nin tɔnba in mara yanni kiri ni kobelataga minnu bɛ maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ ka se ka sɔrɔ la o Musadek Bali k'a bɛ waatinin bɔ bi a bɛ ka dantigɛliw kɛ dantigɛli minnu bɛ ɲɛsin an ka furancɛ fanga ni donatɛmɛ fanga ni waatilatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ma hali ni a y'a sɔrɔ a ye kumakan minnu fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛna segin ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye togoya min na aw na se ka bɔ a ka kɔrɔfɔ ninnu joona nka Musadek Bali yɛrɛ a tun ye dantigɛliw kɛ don tɛmɛnenw na an balimaw an ye kibaruya sɔrɔ sisan ka jira k'a fɔ MINUSMA maaw ka ɲɛmɔgɔ min ka baara ɲɛsilen don hadamaden hakɛ ani hadamaden sariya matangali ma an ko min ma ko chef de la division des droits de l'homme de la MINUSMA ko an ka jamana marabaw y'a jira k'a fɔ lɛrɛ 48 o bɛ tile 2 ɲɔgɔn de kofɔ ko a ɲininen don a fɛ a ka bɔ Mali kɔnɔ an ko min ma ko déclaré persona non grata ko Mali dugukolo fan o fan ale kɔni yamaruyalen tɛ bilen ka na Mali kɔnɔ nin kibaruya in lasera ma sisan an ka jamana marabolo ɲɛmaaw ka dantigɛli bon kibaruya laselaw fɛ ka lase aw ma Malidenw nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ an ka jamanadenw bɛ wulikajɔ min na nin bɛɛ y'o tɔnɔ dɔ ye halisa Ala ka se ani cɛsiri caman di Malidenw ma Malidenw ka se ka Mali kumabɔ Mali ka se ka kɛ u yɛrɛw ta ye jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka do kibaru sera fori yɔrɔ la do kibaru min lasera aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal ka bɛn bi ntɛnɛn donya ma n'Ala ye sini tarata do kibaru jira na
kibaruya jolenw ni kibaruya kɛnɛmaw an bɛ n'o ɲini k'o lase aw ma walasa aw ka se ka nimisi wasa sɔrɔ aw ka jamana kɔnɔ nin kibaruya in bɛɛ lajɛlen a bɛ lase ala n'aw ka kuma bon radio bɛn kuma n'a baaraɲɔgɔn radio olu bɛ cɛsiri ni wulikajɔ minnu na laɲini foyi t'o la ka se ka aw kunna sirilen bɔ kabini aw sigiyɔrɔ la o de kama anw ka kuma bon ninnu jamanadenw a y'aw hakili to a la dɛ n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ i sababu ɲuman rasjal kɔni bɛ baaraw ɲɔngiri yan bi nka sini misibɔ tile waati an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya jolenw ni kibaruya kɛnɛmaw kɛnɛ kan inshallah ala ka waati wɛrɛ jira an na